ɲanamaya aw ye dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 k'a daminɛ tɛnɛ ka taa se juma ma nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 15 ye an bɛ hakɛto ɲini kɛ an lajɛbaga ni lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fɛ sabula an bɛ retard kungurunin na aw minnu bɛ yen nɔ ni sanga kɔnɔna la ko a ye aw ka baarakɛyɔrɔw la sɔrɔ ka ban n'aw ka telew bɛ renouveau la ko renouveau sɔgɔmada kunnafoni kɛnɛ sigira aw minnu fana bɛ sɔgɔ anw na don o don aw ka sokɔnɔnaw la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn k'a fɔ aw ma k'aw ni ce aw ka danaya la renouveau télé sugantili la lamɛnbaga jamakulu an tɛ ɲinɛ aw kɔ cogoya soni aw ni lajɔsi bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ don kibaru ale kɛnɛ kan o la bi sɔgɔmaden n'a jɛmukan an ka programme olu filɛ nin ye fɛn min ye kalanden minnu kan ka ɲɔgɔndan kɛ a bɛ fɔ ɲɔgɔndan min ma ko BT olu ɲɔgɔndanw kɔni kan ka kɛ bi sɔgɔmada in na nka ka kɛɲɛ ni furugufurugu min bɛ a koɲɛ la fɛn min kɔni ye a kuma cayalen don kosɛbɛ ani Isa Kabasidi bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ a bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye o ko kan ka se ka to o babu kelen kɔnɔna la sɔgɔmada in na an bɛna wele bila école karamɔgɔw ka lafasatɔn maa dɔ ma ni o kɔni ye Usman Almudu ye a ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye ka kɛɲɛ ni kiimɛli ninnu ye ni o bɛ ni écoleden ninnu ka ɲɔgɔndan ko fɔ école karamɔgɔw kɛlen don ka hakilina jumɛn de ta a ko la u ka décision ye jumɛn ye anw ni Usman Almudu bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ka se ka o kunnafoniyaw di an ma fɛn min ye Mali balɔntannaba kɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ ni o ye Sheikh Salah Sako ye sini ko tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna kɛ ka ɲɛsin ale ma fɛn min kɔni ye a denw n'a jɛɲɔgɔn ye olu de farala ɲɔgɔn kan ka nin hakilina in ta sɔgɔmada in na an bɛna wele bila commission maa dɔ ma maa minnu bɛ ka nin ko in labɛn ko labɛnjɛkulu maa dɔ ani o bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ko min y'a to u ye nin hakilina in ta u bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye o ko kan Lamisa Sanogo Lajos ale bɛ yan ka don kibaru lase aw ma Sori Ibrahim Diallo siraba kunnafoni bɛ ale bolo Hawa Daɲogo kɛnɛya kunnafoni bɛ ale bolo ni sanga kɔnɔna la Alexis Kalambiri ma sɔn min ma o bɛɛ lajɛlen bɛna yira aw la bi tɛnɛndonya jɛmu kɔnɔna la an bɛ don kunnafoni kɔnɔna la sisan ni wagati bolo da cogo ye ni o ye météo ye. Nɔgɔ bɛna da kaba la Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fɛn min ye samiyɛfɛ fiɲɛ o bɛna ci an ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo ni tawudeni bɔ a la yenkaw fɛ yen nɔ tilemafɛ fiɲɛ o bɛ ci fɛn min kɔni ye gɔngɔnbulon ye o bɛna kɛ Kidal tawudeni ani Tɔnbɔkutu Worodugu yan fan min bɛna kɛ sababu ye olu ka yɔrɔjan filɛli gɔngɔnbulon kɔni bɛna o sa dɔɔni o la bi tilegan in na walima su in na marabolo minnu bɛ se k'u sigi ni san fiɲɛ ani sanji ye o ye Kayi Ɲoro Kita Nara Kulikoro Buguni Sikaso Joila Kucala Segu San Tɔnbɔkutu Gao Menaka ani Tawudeni ni marabolo kofɔlen k'olu bɛ se k'u sigi ni san fiɲɛ ani sanji ye bi tilegan in na walima sufɛ o la tilegan in na funteni bolodacogo ale de filɛ nin ye Kayikaw olu ka funteni hakɛya b'i jɔ degere 33 la Kulikoro olu ta bɛ kɛ 31 ye fɛn min Sikasokaw ye olu ka funteni hakɛya o bɛ kɛ degere 29 ye bi tilegan in na Segukaw olu ta bɛ kɛ 35 ye fɛn min Moptikaw ye olu fɛnɛ ta bɛ kɛ 35 ye Tɔnbɔkutu ani Gao olu ta b'i jɔ 38 na Kidalikaw fɛ yen nɔ tilegan in na olu ka funteni hakɛya bɛ kɛ degere 39 ye Menaka olu ta bɛ kɛ 37 ye fɛn min Tawudenikaw ye olu ta bɛ kɛ degere 46 ye Bugunikaw olu ta b'i jɔ degere 30 la fɛn min ye Kucala ye olu ta bɛ kɛ 32 ye Kitakaw olu ta bɛ jigin ka na 29 na fɛn min kɔni ye Ɲoro ani Nara ye olu ta bɛ kɛ degere 36 ye Duwanzankaw fɛ yen nɔ tilegan in na olu fɛnɛ ka funteni hakɛya bɛ kɛ degere 36 ye San ani Baɲangara olu ta bɛ kɛ degere 35 ye fɛn min ye Joyilakaw ye olu ta bɛ jɔ 32 la Bamakɔ district kɔnɔna la nɔgɔ bɛna da kaba la samiyɛfɛ fiɲɛ bɛna ci fiɲɛ min ni o fanga tɛna bonya kosɛbɛ fɛn min kɔni ye yeli ye gɛlɛya fosi kɔni tɛna na o sa sanjiko bolo dalen no bi tile la fana to dunnen kɔfɛ ka don sufɛla la tilegan in na funteni hakɛya Bamakɔ kɔnɔna la o bɛ kɛ degere 30 ye Bamakɔ n'a lamini tɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 20 ye tile bɛna bin Bamakɔ n'a lamini na nɛgɛ kaɲɛ 18 o mana tɛmɛ ni sanga 54 ye ni wagati bolo da cogo ye bi tɛnɛn sɔgɔma ka di aw ma a kun ye aw ka se ka aw ta ni aw bila dɔn ka fɔ aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma k'aw k'aw bisimila ko kura Lamisa Sanogo Lajos ale bɛ tɛmɛ ni don kibaru ye.
kunnafoni sɛgɛsɛgɛlen sanuma o be sɔrɔ renouveau sɔgɔmada kunnafoni ale kɛnɛ kan an b'o de fɔ ni jɛmukan kɛnɛ mana sigi kanubagaw aw mago bɛ jɔ kunnafoniya mun na a bɛɛ lajɛlen dɔ be sɔrɔ a kɔnɔna la lamsa n be sira di ma i tɔnbɔta an b'i fo k'i waleɲuman dɔn a lajɛbaw ko k'u bisimila bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na renouveau matin ale kadara kɔnɔna na an bena an da ma bakuruba a damadama kɔnɔna bi sɔmada in na. Bi sɔgɔmada in na an b'an da maga fɛn min na o bɛ tali kɛ lakanako sira kɔni kan an ka finitigi lakana sira min bɛ wele ni zetia n'o ye bolofara ye mun bɛ lakana baaraw kɔni sigi sen kan k'o t'u ka baara bolodalen na jumadon o ka mobili kɔni yɛlɛnna mugujugu pɛrɛnta kan ma n'i ma to a ko da la minɛma cɛ nka bɛna an da don a la a ko nana cogo di a kɛra ɲuruji saheli yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnyala muruja an bɛna an da mago la bi sɔgɔmada in na. Bakuruba filanan o bɛ tali kɛ Dr Sogɛl Kokala Mayiga premier ministre don a taara taama na marabolo saba kɔnɔna na Buguni Sikaso ale ni Kucala dɔgɔkun tɛmɛnlen kɔnɔna na min bɛ tali kɛ sɛnɛkɛlaw olu bɛ se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya cogo min na ani pomme de terre mara yɔrɔ min bɛ Sikaso kɔnɔna na o bɛ se ka a koromo kari cogo min na an b'an da maga o fana na. Bakuruba sabanan o bɛna tali kɛ Mali kalanko kan min bɛ tali kɛ karamɔgɔw la mun ye tigɛnobila kɛ kalo tile 15 octobre kalo san 2016 olu y'a laɲini bi sɔgɔmada in na ni ka lɔgɔliso datugu ni bakuruba saba ye an bɛna min walawala aw ye. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min na an ka kɛlɛkɛ bolofara min bɛ wele ko zetia k'olu kɔni t'u ka baara bolodalenw kɔnɔna jumadon kalo tile 6 uti kalo san 2021 o kɔni ka bolimafɛn kɔnɔna na yɛlɛ mugujugu kɔni kan ani a kɛra muruja yan fan fɛ ani muruja cɛ kun ye kilomɛtiri 25 ye Nuruji Sahel yan fan fɛ minɛma cɛ ma ni ma to a ko da la nka siganama ma fila finitigiw ye wulikajɔ kɔni kɛ ni ka tigɛ da o tigilamaw kɔni kan walasa sɛgɛsɛgɛliw baaraw bɛ se ka sabati cogo min na o tigilamaw nɔ kan. I n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kɔnɔna na premier ministre Dr Sogɛl Kokala Mayiga dɔgɔkun tɛmɛnen a kɔni ye taamaw kɔni sigi sen kan ni ka taa marabolo saba kɔnɔna na Buguni ale ni Sikaso fo ka taa se Kucalakaw fɛ yen ma a taara ni ani sɛnɛkɛlaw kɔni ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ɲinan samiyako kɔni kan nka Sikasokaw fɛ yen premier ministre a kɔni ye pomme de terre mara yɔrɔ min bɛ yen ni ka o koromo kari hakilina dɔ sɔrɔla a kɛnɛ kan an ka lasigiden min bɛ Sikaso Idrissa Diallo ale y'an sama min na aw ni an ka jɛ ka ɲɛmada fɛ. Kabini an sera a ye bonya ni karama de n ko n'i y'a ye an bɛ ka projet min inauguré bi o projet in ministre caman y'a baara kɛ u bɛɛ ye u sego kɛ Mali gouvernement bɛɛ ka Japon o b'a yira k'a fɔ ni fɛn min ka ɲi Mali ma n'an m'a kɛ politiko ye mais ka baara kɛ quel que soit le gouvernement le goût de l'effort ka to sira ɲuman kan ka baara continuer min bɛ bɔ a la o bɛ Mali kunna wolo mais projet a financement ko 2 milliards et quelques, ko Japon est 1 milliard et quelques, ko projet de ko cadre intégré du commerce, ko 500 millions kan. O projet ministre do y'a sigi, ne ministre min fo olu ɲɛna. O projet a sigira 2002-2003. Mɔgɔ min kun ye ministre de l'industrie du commerce, o ye min b'a aw ɲɛna a bɛ ka kuma. O b'a yira k'a fɔ ministre dama-damaw tɛmɛna, mais baara nin tora sira kan. O de ye résultat in di o de bɛ jamana développer. O de kama président de la transition pour transition inclusive. C'est-à-dire fɛn ɲuman o ɲuman n'a kɛra fangankɔrɔw fɛ an ka tɔmɔ k'u fara ɲɔgɔn kan ka Mali jɔ ka Mali kura jɔ. O de kama n b'a fɔ ko refondation ka Mali sigi fondation kura kan. A filanan ka réforme yɛlɛma gɛlɛma minnu kan ka kɛ jamana kɔnɔ. Parti politique ni parti politique dɔw nana fanga la a tɛ se k'u kɛ parce que peut-être a bɛ siran mɔgɔw kana voter a ye siɲɛ wɛrɛ. U ka kɛ transition in de kɔnɔ maliyɛnw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka dɔ da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Réforme minnu ka gɛlɛn an k'a kɛ pour que fanga minnu bɛ na ka se ka jamana jɔ kosɛbɛ. Ka tila k'a fɔ ko président y'an bila ka na bi ci dama-damaw b'an fɛ k'a fɔ a tɔgɔ la sini n bɛ segin a bɛɛ kan n b'a barikama fɔ sisan ko an nana parce que président de la transition du gouvernement b'a fɛ k'a dɔn gɛlɛya min bɛ sɛnɛkɛlaw kan gouvernement ye baara min kɛ ka engrais subventionné mun de est-ce que sɛnɛkɛlaw u content na est-ce que baara bɛɛ kɛra a ɲɛ ma o ye kelen ka tila k'a fɔ aw ye ko a bɛ duwawu de ɲini maliyɛnw bɛɛ ka duwawu kɛ gouvernement de transition in hakili ɲuman b'a la ka baara kɛ min ni duwawu ma sɔrɔ a tɛ se ka taa ɲɛ donc an nana duwawu ɲini bɛɛ fɛ.
Nambora Xeneku Ngango Kibara la Hamina Kalanko Kadra Konana Mimbe Talike Lokol Karamugo ka Ejekulu Konna Mu Frale Dunwanga wala sauka la inu kaseka sabati ube bulbula famille no fe no be Talike article 39 o lawali ali konna o biso madaina Kibara koncharla fancha manfe ukatono ye kajira kafo kakeni BTM mini BTD hulu buludali koniye o Lokol Karamugo konya alanyine ukatono fe ukana do klasu kono ka logo su kono ndatuku ka kene ubela yinemi en fe nyafo ngolo kol karamo mundo munye tikeno blake kalo kletan ani duro octobre kalo samba fla ani ta ani woro uye uwele kono fli oni dunye determine ke kimeli do bi damne bi no bebeto kono ngofo ufana alayine ka kene bi etenen dunya nyi nege kanya woro wati malifa ambela jide fe uka lapsa ton manyema no ye atmasin tikiye no be Ousmane Almoudou Kofo ale koniye ngangoshi fa belajele kon fa ko hal nasro kimelu kon intemeleuna gouvernement ye sera so baro siginga no be talike kata wele kon bla ma waruma mamunul te kala ko re chugodo olukase kana logodo ngoni koloshi ko ye wale minuti na ajena aye ble o senfe kon anyinu katonu fe o kalo ko so re kon datugo o baro kon kase ka bali adama fomba ale sente etondi ale fana ida mashweni ngani kuma ngono fo halna soro o kibara soro chugula tarata dunyana kalu klita utukalo samba fla ani mwani kile mimbe talike lokol karamo uluka ajereje kuluni gouvernement bina nyonye sigafo ere kadra konnana Namouraye, Dr Boubou Sissé, kakeni URD, aleka conférence régionale mi na asigira senga amotu yanfafe, ale kumbe akena kono ani URD maba chama, nga Boubou alekera maba krengenele mi mboyana kusobe, mopti kaufe kakena kaulika joy, mopti mara ere yiriwali ere kadra konana, uyake maba krengenele mimi wiliko citoyen et d'honneur, obara usigira senga, utara conférence mi bara musiki senga akoni kera sababu machamaki haklina di ako koringa Omar Kuita aleba no fe etamana haklina musorola angaje kanyama dafe Mabalo citoyen d'honneur à Tedibema en réalité depuis 2019 on a centenaire Kumbe c'est-à-dire que moti commune qui est 100 km o san kɛmɛ na mɔgɔ bɛ se ka fɛn kɛ Mopti kɔnɔ an y'a bɛɛ ɲini ala barika la an ye Boubou Sissé fana sollicité donc a ye a jiko a y'a seko kɛ a tila ka jɔyɔrɔ fin a tila ka nani an ka ancien président ye n'o ye Amadou Toumani Touré u nana ɲɔgɔn fɛ k'an dɛmɛ o baara la bon baara fɛn fɛn wulila n'a bɛ Mopti ville concerné n'an taara fɛ a b'a baara nɔgɔya ye donc o don tɔgɔ la an ka sira ninnu Février sira Mopti sira Médinakura sira an ko y'a ye difficulté ba de don an ka population ye donc an taara fɛ an y'a makasi a la a ye layidu ta maire a ko n'ala sɔnna ma ko n'ale kɔni ka bɔ fanga na n'ala sɔnna ma a bɛ cogoya bɛɛ kɛ pour que an ka se k'o financement sɔrɔ ala barika la a nana o activité dɔ la a fɔra a y'a fɔ maire na ko o wari sɔrɔla 34 milliards ko o boucler la o don nisɔndiya kama maire yɛrɛ y'a fɔ a ɲɛna n'ala sɔnna ma ale fana bɛna proposition kɛ pour que an ka kɛ citoyen d'honneur ye parce que a ka cɛsiri n'a ka baara la donc hakili la an y'o baara de waleya bi promesse dɔ de taara depuis 2019 bi an hakili la o de waleya la kuna foni ko nasrala ambe awla donya kafo anga dongdala bamimbe nabe wele ko Amadou Ekebe ni araberdo ne adongda toye ko derkeb ale koni tunnembe ni wati na mati akiwara kondo kabini kalo kle muga ani wolonvla jouer kalo samba fla ani muga ani kele otomoto nya fa fe ko nyana jedo kumbe abolo o akoni kiwara osorola kafo abora tomoktu ya fa koni fe nga mimbe talike abe yoromne na fosi mati akoni yorodo o kibara nino kon welila aka mofe weje kuludo sigisenga mime ke sababu ninga anyini baro o telia ajuno olupme kuna fundilo nyekoro kaseka nyefoli chamange akoka uka manyema no be talike mudi togola na bi wele ko mubi ale ajira ka fo ngunu kami no be bololo sanfe ka jira ka fo ko derke bunaka mato kolo kon nana gurmara sus kon nana ko kuma ngoni ko mo
mo o kibara kɔni sɔrɔ o nka min kɔni jɛlen kɔni don k'a kɔni ɲɛnajɛ kɔni kɛ a bɔra Tombouctou yan fa kɔni fɛ nka a sera Gurumara Rusuwa olu kɔni tɛ o kibara kɔni dɔn bari sabula o ma se ka kibara jɔnjɔn kɔni sɔrɔ o ko kɔni da la min bɛ tali kɛ jɛrɛjɛkulu la Mali dɔnkilidalaw tɔgɔ la n'a bɛ wele ko Union des musiciens du Mali olu ka lasigiden tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ n'o bɛ Jeli Mamadi Sisoko ko fɔ ale kɔni kuma ta kɛnɛ kan ka jira ka fɔ olu kɔni jɔrɔlen don bi u bɛ wele bila an ka jamana faamaw ma ni ka wele bila fasoden ɲuman kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma maa min bɛ se ka u dɛmɛ walasa Amadu Kebe Derkeba a ka se ka ye a ka na a ka denbaya kɔnɔ a bonya ani karama kɔnɔna na barisabula ni wale min n'a kɔni bɛ maa gan a kamana na kosɛbɛ maa ka bɔ Bamakɔ yan ni ka taa ɲɛnajɛw bolo da a tigilama seginni maa ye maa ma a kibaruya kɔni dɔn k'a bɛ maa kɔni jɔrɔ kosɛbɛ wele bila an ka jamana faamaw ma u ka se k'u sen don nin ko in na joona joona walasa min bɛ tali kɛ Amadu Kebe la a ka se ka ɲini kibaruyaw sɔrɔ cogo la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ lakana bina ko kɔni ka lakanabaliya kɔni ɲɔɲalen bɛ bibi in na Sevare sira kan ale ni Gawo anw ka finitigilaka dɔ n'o ye soldat dɔ ye a kɔni minɛna ni ka a fa mais mobili de kɔnɔ n'o bɛ kari kɔni ko fɔ nin baaraw ninnu kɔni sigira a sen kan kunungo y'a fa fɛ ko waati min na a bɛ ka taa ka baarada kɔni na min ye banbaciw kɔni ye olu ye mobili kɔni lajɔ ni ka a jigi ka bɔ mobili kɔni kɔnɔ maa bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ ni ka a kɔni fa kɔni ye wale min ni a ma a kun maa caman kɔni fɛ lakanabaliya kɔni o kɔni ɲɔɲalen bɛ nin yɔrɔ ninnu kofɔlen kɔni na nka maaw y'a jira k'a fɔ ko finitigiya bugunatigɛ sɛbɛn de kɔni yera a bolo o de kɛra sababu ye ni banbaciw kɔni ye a senni kantigɛ nin cogo in kɔni na lakanabaliya kunkanko kibaruya kɔni kɔnɔna na walasa ka bi sɔgɔmada in na kunnafoni ta ko fɔlɔ kuncɛ an bɛ taa Uta Guna ale marabolo kɔnɔna na an sɔngo yan fa kɔni fɛ banbaciw ye bingalɛ wale ta ni ka ɲɛsin civil caman kɔni ma a baaraw sigira sen kan kari don kalo tile 8 uti kalo san 2021 nɛgɛ kanɲɛ 18 waati dugu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Karo Uta Guna k'u kɔni taara bi olu kan u bina u ka ni ka fɛn fɛn bɛ yen n'u bɛ d'a ma ka marifa dasi a bɛɛ lajɛlen la kibaruya mun kɔni sɔrɔla an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan maa 15 bɔɲɔgɔnko olu kɔni bɔnɛna o ni na a ko fɛ kibaruya fana sɔrɔla lakanabaliya senfɛ jurakaw fɛ min bɛ tali kɛ ka nɛgɛjuru sira mun fana bɛ yen ko bingalikɛlaw kɔni ye ta don o fana la nin kɔni bɛ dansigi bi kibaruya ta ko fɔlɔ la renouveau matin kɛnɛ kɔnɔna na Fanta Tomota ka bɛn ni waati cogoya ni Ala ma basi kɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ a ta ko filanan kɛnɛ kan Lamsa Sano Lajos an bɛ fɔ i ce ka se ka ni kunnafoni ɲuman ninnu di an kanubagaw ma bamanankan cɛɲi na an bɛ taga ɲɛfɛ ni kunnafoni ye hali sisan an bɛ taga an ka siraba kanaw la bi ye tɛnɛ ye dɔgɔkun daminɛ ye bi ye o la tan ka segin bɛ togo di Bamako siraba kanaw la fɛn min ye Sori Ibrahim Diallo ye sɛngɛbali ɲinabali an bɛna lajɛ n'a bɛ Bamako fan min fɛ sɔgɔmada in na an ka nɛgɛ karafetigi Batoma Kane ka yamaruya kɔnɔ a bɛna wele bila Sori Ibrahim Diallo ma a bɛna tan ka segin kunnafoniyaw di an ma